Balimao Annakuma, très urgent et beaucoup de complots démasqués. Maliens, billet mardi 11 avril 2023. France et RFI, on est borani document doye ko médiation internationale ou ni ministre kelebe ka jafa kura min ke Mali contre France ni ministre ko ka Mali klali papier be no accord d'Alger ko fo ko de do Mali constitution kura be na ke metla ka kala awayi. C'est-à-dire que Ounyaba la bien armé be ka monter en puissance ke Ounyaba la bi ministre gantola de do ou be fait ka ko be de accélérer ko médiation internationale ku proposition do ke ko constitution kura be na glan ko ka erebelu ga lanyini ko blanga constitution kura kono erebelu ga lanyini te dovre yede erebelu ga lanyini ne ko ka azawadi di oluma awa ube ki appuyer odeka mais erebelu refrata do ko complot do kono amena be détail bi ay vidéo partager bien be ka soro galomba coulé do be ka tege tuguni yananga tanye fo be ka galono tege ko asongo encercler no ne ko menaka encercler no ko terusu keleme ka menaka fambe encercler galone do ne tienta la de Maliens Mali noraka bon yoro do be no armée teta o e tiende o dien oro be parce que dugu fitini munu be no terusu be taw dugu fitini de la kati dangaye o ba ke ina fo terusu keleme ka entouré tienta la de donc complot flana be Mali contre la bi terroriste état islamique de glanebe ni mo bulu les terroristes de l'état islamique o de glanebe tubabu bulu ko blasi sa ou bien olu terroriste fana be ka message de bla ko lu ta Kidali ay kuma ina mede ko terroriste be ta Kidali complot flana be Mali contre la complot flo e jumenge ou be fait ka Assimi piéger de anga conscience kura mena glan anga shera bon kula mena glan ko erebelu ye la nyini munke muye ka azawadi di oluma ko bla o kono ko lu désarmé ko ka tlaturu ko ka ke armée reconstituée ina fo ibeka ka armée reconstituée mi kumbe no o nyamogo ya be di erebeli keloma norbe ta ka di o erebeli keloma o plan de bubulo dogola mbe plan secret bela jelen fo onyana ko nambeta ambc c'est ça. Qu'est-ce qui se prépare ou bien pour ça ou ba fo ko olu uye état islamique mogo de place non olu bena olu ga langini te dovre de ou bena kao de seme awa beta dugu la beta machegu de faga dugu la kachaya ou bena le black attack Kidali sisa ou bien boka communiquer black fampe sisa ko état islamique no ye Daesh ye no ye terroriste munu ni France no kumbe baraka nyoko bolo siri de France o terroriste de black kana sisa ol de flesam non ou bien kol de black attack Kidali no lutara Kidali comme ou ye jamunda asiminya ou bolo comme Mali armée bena taka tamashegu de faga Kidali o make ou bolo comme Mali bena taka Kidali bombardé ou asimima bi au piège kono c'est ça ou bien les terroristes ne la wulisa olu kinyasin Kidali ma no lu nyasin Kidali ma ni tubabu be wuli kuga avion wuli kolu be kata tamashegu sauver mais yanu kase ou bien les terroristes n'bla ou ka tamashiki baden faga parce que kumbe fait Mali armée de kake o ma songa ke Assimi ba yere kalama Assimi ma bi piège kono c'est ça plan flana ye jumenge ou yere de be wuli sisa ou yere de be wuli de ay kuma ina mede ou yere de be ka terroriste glan état islamique mogo ou ye moto ta ka message bla ka vocalu bla tamashiki kana ko lu tato flek Kidali awa no tara Kidali mon dagadi erebelu la oni Malika jeka foke tubabu de be Kidali no fe tubabu te ka Kidali di erebelu ma de awa ube terror u yere ka terroriste glané no ye état islamique ama yada galiga mogo fagali damene awa ube ta Kidali no tara Kidali ube ta tabashiki baden faga no kara tubabu be ta ko no ko na ta Kidali ka souvi parce que boloko armée malienne ne kumeno ke mais ou ba don Kidali ka be Mali fait Mali be Kidali ka fait et la ville de Kidali est prise en otage par les rebelles terroristes de la SEMA. Au plan Mounoube, ameno bela jelen détail, ateke vidéo jamjambay, ni vidéo kungurunde, aya partager djembe kaso. Ame mounya fo président Assimi ngena, aka malien toué, ou ka bo, ou ka jamana défend. Complot konaka dunde, RFI ou pour une proposition du même malien, mais la proposition est kala, ou n'a pas de kala de fait. C'est ça. Et complot flare Mali contre la, complot flo, ameno kala a 7 flare là. Comme médiation internationale, mon une proposition d'oye et bi
mardi 11 avril 2023 comme médiation internationale mo ye proposition do ke o te dore yo ministre na djenyogon di o le proposition min ke o proposition te dore ye ou be boni papier mouya a sebene fla la ko la médiation internationale dans sa lettre de proposition aux deux parties elle propose d'enclencher les processus DDR et désarmement, démobilisation et réinsertion des combattants issus des groupes armés signataires de l'accord de paix. Des quotas de 2 fois 13 000 hommes ont déjà fait l'objet d'un accord entre les deux parties. La médiation internationale suggère également que les projets de loi organiques et ordinaires soient préparés conjointement avec le gouvernement de transition et les mouvements armés sur le processus de décentralisation prévu par l'accord de paix. Enfin, elle propose une réunion avec le gouvernement la semaine prochaine à partir du 17 avril. Puis, une autre élargie au groupe signataire la semaine suivante à partir du 24 avril. Olu ça, on est en Surasu Benyogné. On a un gouvernement Benyogné. N'y a qu'un Mali Neninde. Président Assimi Kana son dien kono. Ou est qu'à anda djigé Duguma. N'y a qu'un Mali la gauche, qu'un Mali dambe boala, qu'un Mali dignité be boala. Olu na folo. On a un gouvernement Benyogné folo. Nous nous clara Nyogné là. Après, on est rebelle fana betla kata Nyogné. Ayo kuma ina mede. Après, on est rebelle beta Nyogné. Après, on débat ke munga ngabe. Parce que d'abord, ou be kanike kunjumene là. Ou be ka d'abord kamadi. Ou ba do gentola de do. Do yanu ka gen, ou be fere sugu beke. Wala sa ou ka lanyini e munye. No e ka Mali kla. Ka kidale bon Mali la. O de plan bu bulutan. Ou be fede. Anga conscience courant benasigi. Asimi ko o fale. Ko ke erebelu sagoye. Erebelu dede. Farasi de nin document in glan. Ka di ministre ma. Ministre mi a ere ke médiation internationale ye. Ko ka o do anga constitution courant kono. Président Assimi i kana sonka ali réunion kele pour tere kana keni ni mogo ni kana réunion kenu ide nunu be ka pièce de danya ni Assimi ni sona nunu ga fotama malion be ba iye ni malion baniye ni to ou e pièce de ke ibekala ou ibeka negen ibeka essayer to doubler la trop il faut être catégorique ou nyaba la bi l'armée malienne monte en puissance ou nyaba la bi jotote malabi abe irtimu munka transition nyamogo abe irtimu munka ni ye piège de ni ye kanamasa fara de fili au singoro na o yelela ka obe tenengum abe binduguma au kana médiation internationale nogolen de nyangami an singoro de ki goya malien ni ube ki korobo de awobe ka piège de dainya président Assimi au kananga fo retardé nya fo onyena ngoma erreur ke dien kono ka ministre ka mandat et renouveler libo ni ba to gen ibe balala ka gedi mais ayo kongoma dadi ou yere ba don gentola do awa fana be kan de préparer ayo farasi gedo na ko ministre ma gedo ou kunte tan soro kan chike bo c'est ça na ama soni ma c'est ça plan flana e jumenye ou ba anini sande Mali be se ka tlachogo mi ou ba proposition ke na ma so ka proposition ma ou be kele wuli chogo jume ou ba ou yere ka loi konana ayamaro yale bubulu ni terroriste État islamique tara dugo dugula a duralen be bolo u ku ka armée black a déployer au dugu o la ay kuma ina mede ama ngini président Assimi fait médiation internationale mo be kan ni proposition mingi ni ya démarche damene ni ko ibe ministre gang u be tiki da kidali u bu banku tetaka u ba fo kobe u be kataka azawad de protéger yano ka ke u be kidali chiri folo erebeli nde dien kalama u be erebelu billahi na be dien kalama ay peke ni Mali aw be ka sofle ba mako kono moko shima sauma mais u be ka terroriste état islamique moko munun fo ku be ka taka wallahi ala nu tara kidal u be kidal ka chama faka nu yaw faka to u ba daba kamadi aw fe ka faka de wala salu kana malla u ba aw de ke saraka ye ka o saraka ça il faut être intelligent dans la vie. Le Mali n'a rien contre vous, vous êtes malien, il faut être fier de ça. Ces gens vous utilisent pour leur propre intérêt personnel. Pas pour l'intérêt de l'Azawad, pas pour l'intérêt des Touaregs. Le Mali n'a rien contre aucune ethnie, aucune race du Mali. Mais, aye pekeni Mali,
nama pegeni Mali ou be hostilité déclenchée awa ou be ka terrorisme nous glan ou be tamashegu faga ka teme chia beka. Ils sont en train d'exterminer des familles au nord du Mali. Mais moi ka foku Mali armée be ku faga. Oh no ko beta Kidali, ago Mali armée teta Kidali. Awa abana surprise sur Kidali parce que tubabu kele munu be ka ou défend ou kera pompier pyromane. Tubabu me fait ka awni armée malienne de bla nyogona. Mali armée ko kata ou faga de awa faga baga ou l'état tola fleni état islamique ou be ka Iyad Agali ka mogo faga aw terri de Iyad Agali aw be terroriste de mais terroriste différemment ni terroriste état islamique nous beta dugo dugula ou ba dugula dembe faga ou te otage ke c'est des plus grands criminels awa français de nous me barake Syrie français nous glan Syrie Amérique yere France sanctionné ko France ka entreprise cimentaire do kumbe non ko lagar o mo kelo ni état islamique de kumbe barake o perewu mene se kutungara bulu ne bobo ko ira o bela jena ka fo président Assimi ngena médiation internationale ou ben nafiya mobilisation mina président Assimi kana sonde ayoro fle ayoro la awni ala na krache o ye mune fo ayoro la aya to anga nyoro détail en grosso modo malien ka famia et médiation internationale amangini président Assimi fait médiation internationale munu be ka fo ku bena Mali voir kanga sigi ka fo ke ni rebelle yo akana sonde ou be fe ka accord d'Alger de tura kunjugu ka aw bla na ya demarche damne Mali on be siga ula président Assimi kanu reçoit yere de afo kuku dabanga programme na en tout cas kuma la me aw antetaka Kidali fa antetaka rebelle kele Kidali ambe mun no fe dron ministre ka taka bodron akana dore fode antetaka Kidali bombarder antese Kidali ma ministre à travers la France ou comme mercenaire de Kelemeka Kidali fa pour qu'on to Kidali te rebelle bro Kidali te sema bolo Kidali be français de bolo président Assimi bien mardi 11 avril 2023 en me conseil mon dit président Assimi ma ou une proposition mon que c'est un piège au canasson au kasigi et au bise ka famille toro jume wati mina bebe ka bo sema la sema ere chilendo rebeli sema mogo ka groupe chilendo ka flengoro chi wati mina mogo be ka boli ka bo rebeli criminel sema mogo ko parce que mogo somina ka fo ko ninte ko ngena maye Kidali kaute sema fait sema e démissionné fitunu la ko ka soi-disant anniversaire mogo shima buko ou ka mogo be Kidali kaute tigarula tamashegu tigarula arabu tigarula malien be tigarula o mogo ere il n'existe même pas. Comme France n'y a pas la sema ka ko bantolado France yere de sema ye France yere de be Kidali awa à travers la ministre c'est ça pour que to ka to ya tuguni ou ben ani une proposition de ko anga mununga mogo batani saba ko do anga sorasiala ou ben do anga sorasiala ko la mobilisation de 13 000 hommes ont fait déjà l'objet d'un accord avec le gouvernement ko ka erebelu ka mogo batani saba ko do anga sorasiala non do anga sorasiala ko beto Mali nord ladi ko te tayorore au commandement où est le commandement c'est-à-dire que Assimi te commandement que rebelle munu me do anga armée là ko Assimi ka commandement te que oluka olu be kan fled mo modeli jumen de ola sa olu ko ça va fo président Assimi ngena aki kolosi ni piège di nunu be kan accélérer parce que nya bala sema ka ko bantola do kelenye nunu be kan piège da président Assimi parce que ba do conscience courant ni Mali conscience courant temena o ya accord d'Alger fangalendi accord d'Alger est français yere di ce n'est pas fait pour les Touaregs ni pour l'Azawad, c'est fait pour l'intérêt de la France. Donc, il faut malien encore famille. En ambolo di nyongoma, anu nya fo rebelle sema mogo ngena, nu ya sama wallahi, France kele ne betla kata mogo saraka to lu yera faka ka turut ka kedro ko lu na intervention militaire ke. Donc, ni médiation papier mon bolé mais c'est ça. Koko kubena la ngini président Assimi fait. Président Assimi kana monunu na mede ni ola me bola o malien sigaila malien ye ibeka kele ni accord d'Alger ko ni la o be faka accord d'Alger diagoya do anga conscience croix de konana awa na yo la me anya fo nyina fana tuguni ndaw kan to ya anga bo anga manifester dongo don nunu be baka rapport de bla au contrôle la amen ayeli message ci président Assimi made président Assimi inyabe janfo be kana tugoya mina état islamique mo be ka bla attaque Kidali en même temps ou be ka ko be ka coordonner ngongoro wagati mina obe ka rapport ka nga sous contrôle la wagati mina obe ka wuli ka me ka taka civil faga o wagati kele olu ere ka terrorisme glané no ye état islamique olu be ki ngesin Kidali la parce que obe ka ko be do nyogona en même temps médiation internationale frappe ka ni proposition ni o kora e muye sa obe tasuma wuli Mali nord la no ye tasuma wuli Mali nord la oba fa ko ni accord d'Alger ma appliqué ko Mali chitola de fleni mais Malien shikana mogo shikana paniquer
l'armée malienne monte en puissance et l'armée malienne a le contrôle total. Ngo fanyana bide. Armée teta robe. Terrorisme be boursu ko nawde la. Awa utato flek kidal. Awa lu tara kidal beta rebeli chama faga. O bala rebelu be faga kuma mina de. O be sura intervention ñini oula. O ba sura aw chama tara lahara. Mais aw ka ko de bantola fleni. C'est pas l'armée malienne qui va vous faire la guerre. Mais ala bena tien bangé. Fona ka sura aw de ma antonye. Aw rebelu de ma antonye. Na ma siga ko. Ni état islamique mata aw be faga ka shibon tike kono. France de glan katla ki faga baga glan. Nos grands-pères ont aidé la France pendant la deuxième guerre mondiale. Au récompensé qui era du Mendi. Zéro à la base. Ou boto français ou befara charoya. Erebelu aute dia kalama. Français erebelu joli faka. Aga nyamo do kumbe ko ak irisa. Ou moto ko faka fo kidala. O kunte sema de me bagabado ya. Parce que dron ani erebeli ani ko malika be. Ani erebeli nyamo ko borabi ko tiere la kanga be. Ne ala na krache France bo tigi faka. Ou me bo mo do sara ko faka. Besrane be bebe otazila. Même les rebelles de la SEMA sont pris en otage par la France. Wallahi ni rebelles nyamo fefe bora. Koube maliko labi nous ma tigi faka koro nyamo de. Bon, abe na bamako de ambe kuma entre nous les Maliens asimi ba ka sécurité ta. Wallahi na autora kidali nous ma état islamique blakata ou be extermina ka shibon teke kono. Ou ba fra katla ka foko Mali chitola fle. Et ils s'en fichent de vous, ils veulent prendre Kidal en otage. Ayo kuma ina me bamananga na de. Ou bien faire Kidal ta otage de là. Voilà la vérité que je vous dis. Amemu nya fo président Assimi ngena. Amemu message mu ci président Assimi ma. Aka mo to ka bo. Anga manifester, anga yira ka fo. Tubabu be fe ka Mali envahi di. Ima yo tarasiri envahi ya. Nubi ka jamana envahi. Irisu be yoro. Tubabu me tu ka basi sigi. Awa yoro kelembe nube ka belembi oye Kidal di. Assimi na ya ban. Ko on te bo kata boulevard la. Na tora machine à calculer là. Nanye Mali dugugolo sur 100%. Aka foma ko nyamogo den tato fleni. Men kalenga halala la. Nama wuli ka jo. Avec atastram ga nama sira sanji. Ne nous asigile anta do nube Kidal nous te Kidal antondo. Mais moi je vous dis la pire vérité. Tché chamante ni foyona. Chama be kule abe balé na drogue abata sur toi boube déjà. Ou be dongo do be pone rapport doyi. Nous ma bon rapport de on na kayo ko jugu de ke ou be posa no kanga ani erebelu kasigi ni a ou be ka oni erebelu blam minan kele mono oye neni ne o dogoyama de parce que au kanu ba o ay bela décourager mo ko sige na bode bo domina nous wula abe balemuna nous me décision gelando ta au contrôle là en ambora il s'en fiche ça va être trop tard voilà l'homme noir. Moi je vous dis en toute sincérité, gardez cette vidéo. Naya banko moko te bo, naya bili borobili moko dans la kante bo, kante manifester. La meilleure solution, Mali on kabo Bamako, ou kabo Ségou, ou kabo Sigasso, ou kabo Mali Dugubela. Eh, Farasiyan Toro abe feka Kidal ta otazila. Anga manifester ka ira ka fo nous me feka nga jamana boshana. Anga ka Mali la, ko ke France, ko ke Amérique, ka coordonner na fo le 14 janvier. Nano ke wallahi ube faraka bo ana. Mais au kelebe kana maku. Moi mon me ka conseiller Assimi, au faba ou de ka conseiller ou ba peuple ka ta CPI là, ou yemu ka karafina mai. Moi je vous crache mes 4 vérités. Avec un peke bafaji de cas. Je suis désolé ce qui s'est passé. Je suis de cœur avec vous mon cher président, mais je sais qu'il y a eu des décès en nos doigts ou mais Mali de minato flana de meka tien de fangena parce que beka terusu bela ka blaka taka fangena na bora ka manifestation de menaçant ka fo ave fait kana jamana envahi Mali on ka bo Bamako ou ka bo Ségou ou ka bo Sigasso ou ka bo Mali Dugubela bité mardi 11 avril 2023 ya ame ba semaine na wato be farawla dongo dobe ou be papier courant do ba au contrôle là monote ko ke Burkina là parce que Ali Peterni tira Burkina par la Burkina bébé bo aye barado ambe dala en chité c'est ka bo sisa avec un bé démoralisé avec un bé farfaka bon wati mina nous une décision de ta au contrôle là nous nga sharia Amérique France dugubelo là terroriste état islamique manaye dugu là a droit les boulo ou ka armée ka intervention ke au dugu là na usiga makuma armée monte en puissance nanga dugu kele mina na do yanga bara be kele dila point awabo liindeka ute parce que bestra to o mere bestra fin kele minya aw ba yere expliquer faut ka daji da kono utaula me kafiru ne do sulame ute seli utala do ta kira do on debe terroriste état islamique ko fait français debe terroriste état islamique ko fait awa o kala ngini kele faut ka Mali dugu do mine ka kutayi iriso tara dugu o dugu la
N'Américain nga basi te Français ka basi bi. A état Syrie bete basar bolu. Syrie dugu be. État islamique kelen be. Mais irisu te se ka taga fekeke non. Bon nous de Kidali bosana domina. Ala nga irisu munu ba te se ka ta Kidali. Parce que grande puissance ou te ñogo affronter mo shika dugu la. Parce que ni ni fo be ndaloma do mangay Mali be ala bolo anga to ala ko fe ala te jigi isa te jigi ka kuma mo fe ala kira te jigi ka kuma mo fe che ala yi daka seni bolo ni hakil de dima ko la bara ni mo la bara bi ere bla boche chil la se ka bo bomina. Moi je dis ça et je suis en colère rouge même. Je vous dis ça franchement. Ay mo to ka bo anga manifester ni ministre mo nous contre la pacifiquement pas la violence. Moi je suis contre la violence. Na ko mo te bo Wallah, il a créé deux dominants. Nega vidéo que les neba attaquent G et on va vous accuser. Na siki comme on te bon. Comme parce qu'on veut que valeur donner face au djougu nous là. On veut que valeur do ou la fambe. Mais neba mo to ka bon. Avec balemuna, on m'a volé Suisse, on m'a volé Nations Unies na. Ou te abatu nous compétition internationale dans proposition. Silinga tout le bon du main en todo. Mais dans ou la ka fa karangere là. Ka wulu contre la ka tuko ka ambassade daula ka ta fungina che ay fara bo malila ay nga kidal tambolo abe fe ambe asimi fe ambe ka asimi photota ka nyala dai mbali kunfa kun kay ka ko bo kidal ka bo jie media be ko yira ou yere ka jamana don ou ka politicien ou ka opposition ba yira ko he makoro fara bo malila Amérique ta la même chose mais ibe kuma fi kono be ja ibe kuma fi daji be ja au ta la me aya anya fo na gaga ministre maga aya baga ministre maga anya bala ministre sari ibe to kele ibe kwamadi ite kalikiri keni to kelali de ni to kelali jigiri ko do ibe bloquer boki kakandi mais ite to kelali calculer ils sont très forts en matière de complot abaski enfin na sala ngaku ga muge anya bala be ka muge ina na mun kele me ka ninu ge salu sisa nguma soro kidali bambolo awanga référendum beke bon sisa abe obligé ka datu de repousser parce que ama songa on ame na kuma na meni ka kashi depuis ne aye domina kaye ministre ka mandat renouvelé droit ne ndanga glan kandi nyendanga glan kan a do mat le refra du masro fna du foka dugu je digla tege hami wallahi to ni be to gen te gen tan abe ka technique mi ken te to gen chuyi nous me banga jamana ka domina obe tiendo kenike quel qu'en soit alpha ils vont mettre des dégâts fin kele mbese ku bali ku ka complot be tien jama ka bo meja u ka ira meja fefe be ka mobiliser tie ay anga jamana to ambulo ay anga jamana tangulo anya farauma ni malé on manifestation damine dien be ka ira nous ma sra blaka shibon tege kono irisu ye Allemagne bla munida ay ta pucci ninga Allemand de bora ku te fe ko mo ku ga jamana kla fly irisu ye kambla dro mur de Berlin chila ay ta google la kata google awe ka jamana liberté ay jamana du liberté ni démocratie ay jamana du liberté ni liberté expression wallahi awe kan bla bo chechilina ne be ka chinge di fongena ay mo to ka bo ay mo to e anga bo anga ira kante ministre fait na quand tu saldo kono ko le 28 tiens ni kuma ite ka donner kongolo abeta muini ko palais de la kid anga ngata boulevard de la aka nganto anga ta boulevard de l'indépendance la anga ta nunu kama wallahi na mata nunu kama nunu be problème kiri anga jamana kono nunu be dani plan dongo do ni plan kura do bebo dongo do ni plan kura do bebo dongo do ni plan kura do bebo anta da bela la bantuga mina ani munu me nyogona ils sont très puissants il faut les reconnaître awa umadilika wuli umadilika fara nyogon ka jamana shi contre la Afrique ku desera la Kalafika armée conforme non antawi. Ame balemuna. Ame na complot, ou ka complot, ou ka cartouche la ban jume samno. Fransika cartouche la ban o ye jume état islamique ou go blakata kidali 600. O beta kidali ka fakali le damne saka carnage ou créer. Ni kidali ka fakara dro ba foko kumina tata mese ku fenge. Ou te so na armée ka takade. E ba na armée taroba turuta ka da armée ku. Sari ou ya asimi bla na masafara de ka. Ni terosu beta don kidali fura fo itala nu beta kidali awanu tara kidali beta kidali ka faka awanu kidali ka faka nanga armée ko ka be intervention ke uba fo kan armée redi wa tuta jande don de ube ka jande da asimi ngade ni mo ngon beta do kidali ka ta faka parce que kada ma de faka o ka no to bubulu ni fembe o ka intérêt no fe ube ni terosu bla ka ta kidali nu beta do kidali beta tamashe ku faka nu tamashe ku faka sano uba tuta ka danga armée ku e uba afoko nanga armée intervention ke ka beta kidali ka sauver au lieu que ka foko terusu de kidal ka faka ou ba betru da kada mali armée kun ou be intervention militaire ke deuxième mois nous tara kidali nanga armée ma intervention ke kidali o lu yere ba foko lu yere beta intervention ke kidali ko parce que ko tamasheku be ka faka ku be tamasheku sauver o ka soro ou ye kidal ka clanche be ban faka la c'est ma mogo ta do ku be ka
ay tamashigu na yo horonde ay yere wole ay tamashigi den halaladi aw de be ka tubabu to be ka tamashigu faga tamashigi mu faga la Mali Nord là au Chiasima faga. Ils vont aller, ils sont en train de tuer vos frères et sœurs à cause de vos intérêts égoïstes, de vos soi-disant Azawad. Vous n'aurez jamais cette république fantôme Azawad. Altena Sorokoi. Toi, vous pouvez utiliser Altena Soro. En tant qu'Algérie, Algérie, l'Algérie va jouer avec vous. Parce que j'ai fladé. Il y a Agali, Algérie va aller financer. Toi, vous ne État islamique financer. État islamique va Algérie drone. Et État ici, nous sommes qui dans le but de Algérie fana visée d'amener. Algérie fana qui préparait ou là. Donc ni sema mogoka qui conçut ça. Avec dia de Kenya Mali gouvernement est sans. Ni élève sema mogoko domina. Koni Mali farala nyonga kaka terrorisme kele. Crise karsaki be Macron fara au don. Au koroko terrorisme kele bana pew. Tamasheku be lafia, flau be lafia, koroboro be lafia. Mais ou ta ke kadamunde kan parce que nous wallahi naouye tamashigi den halaladi. Si vous êtes des vrais dignes fils, si vous êtes des vrais tamashek, des vrais touaregs, vous devez tout faire. Non seulement vous êtes incapable de contrer l'avancée de l'État islamique, vous vous ralliez avec des gens qui fabriquent ces mêmes États islamiques contre vos frères et sœurs tamashek. Combien de villages tamashek touaregs ont été brûlés? Ou bien que Tamashek ou Farato, ou bien que carnage ou de quai. Juste pour faire, pour leur intérêt personnel. Awa ou tato flek kidali, awa beta kidali fana. Frafoita. Ou y'a vocal flek ou beta kidali. Ango kala. O État islamique kelen ou y'a vocal rebeke kou tato la flek kidali. Awa kunu tara kidali. Ou be kidali tiki yamine. Nini mongon tara kidali dongo dodo. Iba esan non. Francina djenyon bebe taka ou ka avion black kidali. Parce que ou ka jamana sharia ou ba ira ka fo. Ni État islamique be dugo dugula ou ka jamana loi waira ko ils ont droit aluti sara assimila ou beta kidale wa foko non ko ni menace bi se ka se francima ou ba menace bi se ka se oluka jamana ma ku bina kele dien roro awa siri bete yara irisu be siri bete siri président bulu de ni to bu kolombe siri awa ni moko kolombe siri fana awa be ka pétrole fana bo awa erebelu ta don fo domina francina a jenyo ka ta siki kidali o do be kashi ka Mali fene. Aw ka famille flè Bamako moko cité ka se awma aw ka intérêt égoïste naka ignorance naka aw ka moko langolonya bolo abena jamana nchi sama abena dugu nchi à cause de vous il y aura beaucoup d'orphelins. L'armée malienne ne va rien faire contre vous parce que vous êtes piégé dans l'armée ma c'est awma ay demisonu na bo abolo ka avion mena ta bombardement avion te sawma mais moko mu mena ta aw fa ka bagaw de bena ta aw kama zina bila baka tieni fongena awa ou yon vocali flene mena vocali kala malien de bela jelenga vocali na me donc on amboro la sanno voilà ou ka vocali flene ou yon vocali flanga vocali na me aywa hala kama sena na kanade fula na falama falida amuda adina na kede kida idna na foga sani imaga wida fukna san ina kanade kakida le mastanda kida aywa ajeta dabara hala kuma sina watoyir awadum duwa tollo jate sananci ajati idna kori ejati foga sidi elo jati imma garate o so arjati laka do tot mos adaji abela jeni ala de ube taka feti ke kidal uka kuma be flane kube ta feti ke kidal awanu tara ube taka sema mogo ne fasan parce que sema mogo sema uta ato tubabu don halibi a ben ala cha to budo alibi u fla ka fota mashiki kana de ko beta selike kidal u beta kidal ke fla la sa u beta village u awani terrorisme mun flene nu nani faransi kumbe barake yaro aw sema mo woni faransi kadi de awa aw faga ba faransi be pompier pyromane u beta suma kundo ya fe ka taka faga ya fe u ne kadi u ni jugu kadi ay remarquer dro u ni makisali kadi mo mun be fe ka Sénégal ci Casamance mo u boluka sari on ne e kadi eni mo mun mani u nonu fana kadi. C'est des escrocs purs, des criminels. Awa oro flan oro la. Abena jele amede. Donc, amena ni oro kalasan malion. Aw na anga janga ni oro la jenyo fe. Ni État islamique kelen. Ni Franci de ni glan. Ni Franci ka fen glan de. Aw ni anga je kala jenyo fe. Fenga mogo ye rapport ke ou contrôle la. A toko boramona. Anga ni oro la jenyo fe. La Farge reconnaît avoir collaboré avec Daesh. Oui. Français ka entreprise de ko la Farge. Français ka entreprise de ko la Farge. Oni ode ni État islamique ou ka nyafo malien dem bela jelingena terrorisme mun to be ka fobi ko État islamique fa be ka tamasheku faga
aya ni message ci rebelle sema moko kan soro yala be ka taga tamese ku faka kubina ta kidale awani terroriste état islamique farasi de kumbe wardi nunu ma siri farasi du glan siri fana après vous flé américain ngere ye américain yu mene ka u bolo da tasuma la fo yere ko jongo ala koloni terroriste kumbe barake nyoko fe farasi amérique ko ku ko war basra aw na nga je kula je nyoko fe bien mardi 11 avril 2023 aya ni yoroni kala rebelle sema moko kan yoro la me. Lafarge plaide coupable aux États-Unis. Des aveux plutôt qu'un long procès et des amendes colossales qui se seraient chiffrées en milliards de dollars. La justice américaine poursuivait le cimentier français pour avoir porté atteinte à la sécurité des États-Unis. Vous vous en souvenez, au plus fort de la guerre contre l'État islamique, Lafarge était accusé d'avoir privilégié ses intérêts, quitte à enrichir l'ennemi. Et le début de la guerre en Syrie, le cimentier français, Lafarge, a tout fait pour maintenir en activité son usine de Jalabiya au nord du pays. L'entreprise est accusée d'avoir collaboré avec les djihadistes en Syrie. Traiter avec des groupes terroristes est absolument exclu. Donc ce qu'on veut, c'est faire absolument la lumière sur cette affaire. Au nom d'Allah le miséricordieux, les frères Moudjahidines sont priés de laisser passer au barrage ce véhicule transportant du ciment de l'usine Lafarge, après accord avec l'entreprise pour le commerce de cette matière. Et pourtant, donc, Lafarge a plaidé coupable, collaboration avec Daesh et le Front al-Nosra, deux organisations terroristes auxquelles l'entreprise aurait payé 6 millions de dollars via sa filiale syrienne, investissement pour 70 millions de chiffre d'affaires sur la même période, mais c'est 10 fois plus que le groupe devra payer, l'équivalent de 790 millions d'euros d'amende. This sentence is well deserved because in 2013 and 2014, Lafarge made a deal with the devil. Lafarge capitalized on the Islamic State's iron grip and violent control of Syria to stifle its competition and to increase its market share. Lafarge and LCS eventually sought not just permission to operate, but ISIS's assistance in blocking or taxing competitors who imported cheaper cement into Syria from Turkey. Le dossier américain est ainsi réglé pour Lafarge, mais il y a une procédure en France également. Abela de l'année sande. Américain y a fossano ko français de beka état islamique ou ka usine de beno ko Lafarge. Oni gouvernement français de baraka nyongolo o mogo de kumbe wardu masiri. O mogo kelon de fle nord la bube ka tamache ku fa. Est-ce que ni rebelle yo horon yere wolodi nunga nga baraka ni français bli. Est-ce que Mali armée beka ta village ou jenibi. Aka village jeniba ka ta tamache ku fa. Ku ka saka minula, ku ka ba minula. Aw rebelle Bilay, vous êtes les ennemis numéro 1 de toutes les ethnies du Mali. Vous êtes l'ennemi numéro 1 des Touaregs. Vous êtes l'ennemi numéro 1 des Soraï. Vous êtes l'ennemi numéro 1 de tous les Maliens. Vous êtes des mercenaires, des criminels, des ingrats. Wallahi, nauma sigi oko. Uteka nunda kataka. Ubeta obe exterminer, non. C'est pas l'armée malienne qui va faire. Aïre nyabala bebe nishi la samno. Et en plus encore, amemou nyafongena. Mali tessamare. Le Mali ne va jamais faire la guerre contre vous. Si vous êtes intelligent, vous devez faire des reculs. C'est le conseil entre frères que je vous dis. Donc, Malien, on va te mettre en fait kabala. Amena mounira aula santouni kanyafo bela jelengena. Ko ameoro mina bi. Malien beka teke di nyoma. Président Assimi au kokadangi vraiment. Mais nama mogo toye mogo ka manifester. Abe nanga bara begele ambulu. O kune ka conseil ko fana. Nama mogo toye mogo ka manifester. Wallahi nunu te faraka bo aula. Magache, fuka donne ko malien dombe eko. Fuka donne ko beka munge ela. Ka beka malien toro. Ama oroni fore ranga bo video la de. Ambe conseil la ba mundi président Assimima. Pour que nous ga uga rapport colon dabla et contrôle la. Malien don toya anga bo mali dugu bela. Nous a donc malien tusu tienembe. Et tu sais qui est défend on de bise qui est défend. Awa o keleme ka on bali kante bo keleme ka ne ni toron kono. Mo be ka o conseil ni sera ka tiki taw fe awa na yere be ka kabe erla aya dabla ay mo to e mo ka bo ne mo ma bo ka o défend abe balimuna abe nunu ga avion ye kidali abe balimuna nunu be luwa were o bo contrôle la plan kemeni mo ga de bubulo awa hala o ma kele ndamine folo. C'est la vérité que je vous dis aujourd'hui parce que nde fe donanga si kan tike kin quoi parce que nde fa nga révolution ga taka jiwo yo fe quoi ou be ka unya dono ndo la o te farola parce que au kelebe ka au kanu be be dimine do nunu ga service renseignement ba be kala makafo au non yere tchela la antena ndado ko chamana. Ça c'est autre chose, c'est à vous kelengeni me kuma kelengeni fangena mo ne la jamana kalfaila ne jafa fitini dola dola ala bi di juguma mesigaka mo ne la jamana kalfaila abe oro mina bi jafa ka tiade sogono jugu ba ko kodema jugu ba ko fen jume ba sauver bi
Oye kilenya di. Na yaw kile aw kanubaga uye no ye force de changement ni. Mo mi se kaw deme bi oye force de changement de ayanto ya nga bo nga malien be wole malien be ka tuwa ko. Mais ni karabi ko jugu be bonda fambela I ka sokono mogoy aw baw tege di ñogon badi kaw kono jeya ñogon ñi. Na ma jeya ñogon ñi dro be na mbeta o ban be dumu kan be ba. C'est la pure vérité que je vous dis. Ayanto ya nga bo ambe fengele mu demanda fe. Ayato Bamako kaw ka bo, Sigaso kaw ka bo, Buguni kaw ka bo, beka bo kante minisma fe, beka bo kante malite kla. Na ko kaw yerema nuba ke kurtu la. Na ye erreur kelen ta kono mu mani malionye awa sura Bamako aw nyafana. Parce que mamu accepter Ibeka Bolantono accepter aw bulu. Anga jamana te kla awa erebelu sagona kelen te do anga constitution kura en kono. Constitution en glana tuga mina malion be constitution feta bana point final. Abeka murube basu kana. Awa kana mogo negen kabe mogo fana hakili yelemani wari ko kan tuwa ko na ya ke fana aywa to tara mogo kilometre la kaubla munun baw ko ayolu entreteni olu ka baraka uye baraka nya na tura gauche à droite là ani machine à calculer là le temps presse je le dis très bien le temps presse c'est le moment d'agir ni be to kelete ite calculer ni to keleli jigiri ko be guluki boki takandi o ne be ko ferande de fois ngena ni sigi qui va calculer boy kaka to kele watina o ka sorale clara et là déjà allez benadron qui est ega ko bampeu ils sont très forts en matière de complot ils sont très forts a benalache alawe o donia duma abolu kuna kemena lu gen billahi tabagate bonyuma seri ou te dowere nyino be mali to tasuma de wuli fin du même balola na on bora ka o mangan chula sisa mali fa be pacifiquement wala obu kudo ro flanche awa na ba kuna fana de ko ni jama bora ko o jama ka force ka be stra o fanya surugo sugo saba gen kilimeta ka oda parce que anta do a keleme kan bali kumina ante bo moi je ne comprends plus rien je ne comprends pas na kune ka be ka stra onya surugo sugo saba gen na ko ka aba anto friser de kanto bi parce que abe stra nga jamanya anga jama de au sauver jamai ne be garantie de awma am be ba o fait et fenge M5 RP mogo be aw be fe aw fe be fangala amba aw be fe M5 ba aw fe yere wulu ba aw fe victoire gloire ba aw fe mouvement be ba aw fe aw yere de ka kinna taw be ka aw segembi sinon am be ba aw fe awanga la ngini te dowere ye fanga ka to aw yere ba nyonche oh na tara fo calcul ta ko calcul bon ka autant to yanga bo ka se ka be force were glan atana dowere ke abe mogo la décourager parce que ko be ko la di mogo bora kala mo be décourager au découragement olu bo korofoni munke nous avons service rangement kelme ka mali fabi nous ya don domina comme nous décourager lembe ou to be nyado awlade awobe tentative kew contrôle la notre négligence la quand négliger tant to la do abe balimuna nous be boni hakilata do ya contrôle la anam bora atena moyen ya blé supposons nous nguto Niger do ka taka sigi kidal abse ka mundeke awtse ku genga boyo c'est la vérité maka tiene fana plan bu bolo bi o ye ka ta Kidal de attaquer sisan ka Kidal bo aw bolo pew pour que Kidal kana bo bolo ayanto yanga bo angu ka plan dévoilé anga ta u ka ambassade daula pacifiquement ante gabakurun fili pas de violence na nyo ke ku ka jamana drapeau yira ku ka jamana président yira ka kangar dawye mali radio so bela ka kangar dawye mali boulevard l'indépendance la ka mongan ci fambe ka ikaw Kidal kaw Bamako kaw ka ke international die media be kayira ou be équilibre bon tuwabo sera fin keleminya oye jama ka bodi ube ka komi gla ere ka bo ika jama ko donga bo ka fo amba kalama wa animation mais nous ya onege ka kana so jama ka bode insécurité hey ne be blogudi auto fe jama ka bodi parce que dro abe sran ko mo don ngana bo jama te nunu ko kuyi tien be fle kuyi awa notre o hésitation konana surgo sugo sa wagen kilimeta ka oda na yan to etante bo ni ko tara ni tableau fait abe balimuna be mandat d'arrêt bo contrôle la abe balimuna ba fo kawte ke candidat parce que nyate jamala ko c'est la vérité o balimuna do u ba ka projet be tiabolo u ba fo kuta we koni parce que jamana président la légitimité aka peuple di e mali kala tira peterni tira et Burkina be bo ils ont peur des Burkinabé parce que ba don nous mu koloso olu rebe bulu ka tuku kamare fuka do giga peuple déterminé le do nous do be sranya mais RB qui a peu plus farafaka RB kolu farafara RB bon c'est très grave bon n'entre division ni konna ka to ni machine calculer konna wala o ba o chechi ama yo munga karafina ay mo ne mu do la karafi mo do la aw mo be nani irisu yo to ti fe nu yi so bi kenani awa
terroriste état islamique fle cete muso cete tobu ga mo glano de do awa dabora di pour que ka kidali yɛrɛ ci yɛrɛ di wala sa olu ka se ka taa kidali parce que olu ka jamana sariya b'u ye u yamaruya ka taga ye u bɛ ka loi proposition kirikara ni provocation fɛn fɛn kɛ parce que u ɲɛ b'a la aw kanubagaw faralen tɛ ɲɔgɔn kan anw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ k'anw bɛ Asimi fɛ ka bɔ ni e photo ye Mali dugu bɛɛ la ka ninnu k'u nɛni micro diɲɛ yɔrɔ tɛ k'u la gosi k'u buruja u tɛ fɛn kelen min fɛ diɲɛlatigɛ la o ye jama ka bɔ de mɔgɔ bɛ ka conseil ko jama kana bɔ dɛ o tigi bɛ Faransi yɛrɛ de ka baara la an ka conseil mun b'aw kɛrɛfɛ an n'an kana to jama ka bɔ dɛ ni mɔgɔ b'aw la mun bɛ k'o fɔ dɛ o tigi yɛrɛ de Faransi ka baarakɛla ye a bɛɛ ni Ala na kira cɛ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna a bɛ tila ka ne ka tiɲɛ bɛ sigi ne ma an sigilen tɛ yan an tɛ ka fɔ k'an kana bɔ constitution ko bɛ sen na a ka mɔgɔ tɛ bɔ ko parce que k'a bɛ siran mɔgɔ dɔw ɲɛ hali lahara mɔgɔ hali lahara dɔw bɛ taa jahanama dɔw bɛ taa arajana kɔnɔ mais mɔgɔ tɛ fanga ta ka yiran i bɛ fanga ta ka rigueur de kɛ fanga la mais n'i ye fanga ta k'e kanubagaw k'e bɔ ni mɔgɔ dɔw kaɲa e ka fanga bɛ bin fura foyi t'a la a bɛɛ n'ala cɛ a problème kun bɛ n'a sɔrɔ parce que an yɛrɛ kanubaga caman y'u yɛrɛ sɔrɔ kaso ni fɛnw na parce que dɔrɔn a ka fɔ dɔrɔn hali n'i bɛ transition fɛ nin b'i sɔrɔ a bɛ n'an ma bɔ logique n'o fɛn kɔnɔna na a bɛ mɔgɔ la décourager ni mɔgɔ décourager la dɔrɔn juguw bɛ wuli ni juguw wulila fɛrɛn t'u la bilen ni ninnu wulila don o don minɛ cogo t'u la hali an yɛrɛ tɛna se bilen an tɛna se k'aw défend i n'a fɔ a bɛ fɛ ka kɛ cogo min na an kɔni bɛ se ka kuma réseau kan marifa t'an bolo k'an b'aw défend an ka marifa y'an dabara di ani boulevard a y'an interdit la ni ko ɲagamina ka se niveau dɔ la n'a ko k'an ka bɔ o ka sɔrɔ c'est trop tard o b'a sɔrɔ mɔgɔ caman décourager la o b'a sɔrɔ peut-être même ninnu avancer u ka plan na yanni u ka plan ka avancer a y'a kɛ Ala kama a ka mɔgɔw la mɛn a y'an lamɛn a y'an to yan an ka bɔ o tɛ kelen ye a y'an to yan ka bɔ o tɛ fila ye a y'an to yan ka bɔ o tɛ saba wa cɛ bɛrɛ saba di awa ne t'a fɔ bilen ne bɛ n ta kɛ lajɛli de ne kɔni b'aw défend mais en tant que an bɛ sɛ kulukulu kɔnɔ an tɛ ka bɔ k'aw défend ninnu tɔ tɛ ɲɛ dɔ la o ma bɔ ni proposition sinikɛnɛ bɛ bɔ ni fɛn wɛrɛ tuguni sinikɛnɛ bɛ bɔ fɛn tuguni awa a tɛ ban bilen pour que ni mɔgɔ nin ka fara ka bɔ aw la c'est le peuple qui doit sortir pour vous soutenir n'an m'o peuple fara ɲɔgɔn kan n'a tora machine calculée kɔnɔ aw n'an tagala ye ɲɔgɔn de ye aw tɛ se ka taa k'an to an tɛ se ka taa k'aw to n'aw ko k'a b'an dɛn kɛrɛfɛ ko ka na ni force wɛrɛw ye n'a wulila don min na hali n'a ye mɔgɔw wele mɔgɔw tɛna bɔ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ɲɛna walayi